Music Time in Bambara. Ne jamukanye voix de l'Amérique ka. Seko ani dongo ade kene do Farafina Fɔli. Ani mu mi ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ ka adenge ana balimakɛ Modibo Damini. Ne jamukan min ye aw bɛɛ lajɛlen ka jija jamukan in a kana fɔ a kɔ. Sabula ni bi tali kɛ anw danbe de kan. An balima lamɛnnikɛlaw an ka foli b'aw ye ni wagatinin na Farafina Fɔli sigira. Farafina Fɔli ye voix de l'Amérique ka Seko ni donko jamukan mun bɛ kɛ araba o araba nɛgɛ ɲɛ kelen ka taga bila nɛgɛ ɲɛ fila wagati la. Segi bɛ kɛ jamukan kan sibiri kari tɛnɛ o wagati kelen an bɛ sɔrɔ Bamako 102 FM ka Gao 106.1 FM, Tombouctou 90.3 FM, Burkina Faso an bɛ sɔrɔ 102.4 FM kan, Ouagadougou o ye Abidjan an bɛ sɔrɔ 99.1 FM kan. Balimaw aw yɛrɛ y'a faamuya nin wagatinin na aw ɲɛ bɛ ani aw tulo bɛ Modibo Dambele kumakan na kabi Washington DC. Bi an ka kɛnɛ a sigira belebeleba fila o b'an bolo yan a ma se ne yɛrɛ ka ɲɛfɔli k'aw ye n'aw ye numan bolo ni kini bolo lajɛ aw yɛrɛ bɛna dɔn mɔgɔ min b'an bolo yan o tɛ dɔwɛrɛ o ye Basekou Kouyate a n'a furumuso ni o ye Ami Sacko. Walasa u bɛ tagamala a États-Unis an bɛna baro kɛ bibi na ni jamukan in kɔnɔna la. Ami an ka foli b'i ye. A diyara n ye. Basekou an b'i fɛnɛ fo. Diyara n ye. Diyara n ye kosɛbɛ. Basekou mun de y'aw se États-Unis yan? Ayiwa alhamdulillah an b'an lajɛbaa n'an lamɛnbagaw bɛɛ fo dan tɛ foli min na ka foli di Afrique jama bɛɛ ma surtout maliyɛnw sɛgɛnbali ɲinɛbaliw principalement an bɛ bɛɛ fo. Min y'an se Amérique ye an nana tournée américaine de la concert 24 ɲɔgɔnna b'an bolo États-Unis yan an nana ka n'olu de kɛ ayiwa n'aw banna an bɛ segin an ka ba Maliba la Basekou sabu. Ami e bɛ mun de fɔ an ɲɛna? O kuma kelen de don an b'a fɔ alhamdulilayi rabbil alamin an b'a la fo ka barikada ale min sɔnna ka an ɲuman se a foyi ta an na an b'a la deli ala k'an bɛɛ ɲuman sigi ka fa ni baw fo ka furu yɔrɔw fo donc alhamdulilayi Basekou ye min fɔ o de don an nana pour une tournée américaine inchallah o de don. O diyara n ye kosɛbɛ. Basekou tournée pour le moment an b'a dɔn a ye concert kɛ d'ici yan. I bɛ se k'a fɔ an ɲɛna d'ici ta a ye taara yɔrɔ jumɛn na ni yɔrɔ jumɛn tɔ tora tuguni concert na? Yɔrɔ min tɔ tora ka ca min kɛra o ka ca mun tɔ tora o ka ca a ka dugu ninnu ka tɔgɔw ka gɛlɛn a ka dugu ninnu ka ca donc vraiment ni n ko n b'o bɛɛ fɔ Moro ko ni n bila n bɛ se ka min kɔni fɔ sisan an ye min kɛ Washington yan an bɛ se k'o fɔ sini an bɛ jouer non mercredi concert b'an bolo jeudi an bɛ jouer jeudi n'an jouera jeudi après o bɛ n'a fɔ an bɛ gɛrɛ New York la dɔɔni mais vendredi an bɛ jouer New York City donc n bɛ se ka mun f'i ye pour le moment o y'o ye n'an bɔra yen sa an bɛ sɔrɔ k'a ɲɔni ka taa ɲɛfɛla fɛ ni papier tɛ n bolo a ka gɛlɛn n ka se ka fɛn ninnu bɛɛ f'i ye. An b'a kalama k'a fɔ aw kan ka jouer Boston fɛnɛ n'an don n'a nataw la mais Basekou an y'a ye fɛnɛ i ka nin concert ninnu na n'an ye misaliya ta Kennedy Center kan an b'a dɔn k'a fɔ i ka album ko album dɔ fɛnɛ b'i bolo nin wagatinin na album min na i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna wa? Album min kɛra wa mun bɔra wa minnu ma bɔ fɔlɔ. Mun bɔra sisan? Mun bɔra sisan o ye miiri ye min ye laban ye mun bɔra. Miiri c'est-à-dire n taara an ka dugu de la k'an sigi jida la bajiba de b'an ka dugu la a bɛ tɛmɛ an ka dugu fɛ ka taa Segu. N sigilen don n b'a ye depuis anw denmisɛnninma an ka nin yɔrɔ ninnu ka di Mali ka di maliyɛnw bɛ ɲɔgɔn fɛ problème t'an ni ɲɔgɔn cɛ ka na ye mɔgɔ dɔw nana co an ka jamana kan ko f'u k'an ka jamana bayɛlɛma k'a kɛ terroriste jamanaw ni mɔgɔ faga jamanaw ni jamana ye ka diɲɛ lasira an ka jamana ɲɛ o vraiment o ɲuman ye min ye nous les Maliens an bɛ se ka min kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ hakilila kelen ye ka a jate minɛ an bɛ se ka mun de kɛ pour que ka se ka bɔ ni dingɛ kɔnɔ n'an ko marifa min b'a tigiw bolo o t'an bolo u se moyen min b'u ye o t'an ye donc fo an ka hakili de kɛ ka kɛlɛ kɛ sisan o bɛ se ka ɲɛ fo an ka sigi ka kuma ka bɛn ka kelen kan donc o de la n ye album dɔ sɛbɛn k'a da n ko miiri pour que maliyɛnw an k'an miiri ka solution ɲini ka bɔda ɲuman sɔrɔ an ka jamana ye ka bɔ nin ko in kan. An ka foli b'i ye Basekou. O album min fana a bɔra a kɛra meilleur album du monde ye. A bɔra wagati jumɛn album? A bɔra salon a kɛra meilleur album du monde ye donc n b'o tournant de tɔ kan halisa. Ami e bɛ mun de fɔ an ɲɛna an b'a dɔn k'a fɔ i fana ye dɔnkilidala ye mais an ɲɛ b'a la nin wagatinin na i ni Basekou de bɛ ɲɔgɔn fɛ ka caya yɛlɛma jumɛn donna kow la?
Bon, on a été toujours ensemble depuis que Basekou Kouyate groupe sigira ni nGoni bayi. Donc on a daminé ɲɔgɔn fait et alhamdoulilah jusqu'à présent on bɛ ɲɔgɔn bolo. Mais ça n'empêche ni tournée tɛ non ni bɛ so ni an b'an ka baptême n'an ka mariage ni fɛnw kɛ. En même temps, mes émissions, mes concerts, mais on a été toujours ensemble et puis alhamdoulilah, on est toujours. Ami inana États-Unis en rola. Amba do kafo ameni wakati nimna ambe voir l'Amérique yere konala. Amba do kafo Mali konala Basekou dansera ma uka kelemu nana kelen ay jura ko sebe sekoni donko artisuka. Mais krenkere la musolakaw aye de good men se awma. Bon, yere ya fa chuko mi ay de guna sebe ma ate comme muso doron ayala sebe ma bo artisikunda aya an segen ko sebe. Parce qu'il fait un moment où tu me couvre-feu là et hal ni nyana jobi ke moko kana teme moko biduru kan donc concert ou ticket tout ça là donc wakati nunu bo mais quand même ni limania be fene amba anseme ala de la ala de bise fembe la jilina alhamdulillah limania matlana jatigi nyuma fene be yino mono hakili be ana donc amba la foka barikada sinon ay be touché. Malma awre ya famia Farafina Fɔli avait sena alibi ni watini na anga foli be an kan bago be awre ya famia ani Basekou Kouyate ana Furu muso anaka orkosiri mo anulu de be nyon bolobi wala sa awre ya wa don ni ko Farafina Fɔli ataka foli dman fene ko odi ogum ko na la ni watini na amena Basekou aka tongli folo la me abu fon no ko kan nyon. Let's go song from MALI Mali. Basketi sanfɛ celu ɲɔgɔndan ba Africa League ko don a tako sabana bɛ sɛnsɛn na ka na san 2023 in marisi kalo tile 11 ka kunci a tile 21 Dakar Senegalikaw fɛ yen o ɲɔgɔndan tɔgɔ Conférence du Sahara o ɲɔgɔnna ɲɔgɔndan wɛrɛ Conférence du Nil Caire Égypte k'a daminɛ avril kalo tile 21 ka kuncɛ mai kalo tile 6 final ɲɔgɔndanw bɛ yen Kigali Rwanda jamana kan mai kalo tile 21 k'u kuncɛ a tile 27 Farafinagun club 12 de bɛ na u niyɔrɔ ta kɛnɛkan ɲɔgɔndan 38 ŋana kelen a y'aw sɔgɔlen to Voix de l'Amérique kan ka Africa League n'an ko bal kunnafoniyaw sɔrɔ. Farafina Fɔli lamɛnnikɛlaw Farafina Fɔli a bɛ senna hali bi an taara Kennedy Center la Washington DC Basekou Kouyate ni ale ye Mali gonifɔla ye a n'a ka groupe a n'a furumuso a ye ɲɛfɔli k'an ɲɛna goni yɛrɛ ye mun de ye Cheikhoumar Cero ale ka kuma barani na Cheikhoumar. N'i y'a ye k'a fɔ i ka nin gɔni a dɔnnen don kojugu diɲɛ kɔnɔ Mali mɔgɔw b'a dɔn mais a ka di diɲɛ mɔgɔ de ye kojugu Amérique yɛrɛ tubabuw yɛrɛ b'a fɛ kojugu
an y'a ye k'a fɔ Sheikh Amala bɛ conférence dɔw kɛ n'a ye yan Washington University of Maryland mɔgɔ caman de bɛ bɔ diɲɛ yɔrɔ caman ka na ka nGoni kalan kɛ e yɛrɛ mun ye nGoni dɔnbaaba ye e bɛ se ka nGoni expliquer an ka audience ye nGoni yɛrɛ bɛ cogo di nGoni bɛ cogo di nana cogo di. nGoni ye an ka jamana fɔlifɛn kɔrɔba ye fɔlifɛn min don a ka kɔrɔ an ka jamana jeli fɔlifɛn bɛɛ ye nGoni b'an fɛ yen depuis l'empire Wagadu o y'a sɔrɔ Jésus-Christ ma wolo fɔlɔ i jaa n ko alakira tilekan na donc depuis l'empire Wagadu masakɛ dɔ tun bɛ yen o tun ye Mali masakɛ ye tun b'a fɔ a ma ko Jaabe Sise Jaabe Sise ka jelikɛ tɔgɔ tun ye ko Gedina de tun bɛ nGoni fɔ Jaabe Sise donc depuis o wagati fo bi an y'a ye an ka mɔgɔkɔrɔbaw u y'a kɛ ka kɔɲɔw kɛ u y'a kɛ ka denkudiw kɛ u y'a kɛ ka laadala folifɛn caman kɛ u bɛ taa n'a ye cɛ barodaw la u bɛ kuma u bɛ jatigiw baro n'a ye mais anw y'a essayer nous anw ka génération anw ni Amala ninnu anw sera ka bɔ ka na n'a ye en dehors de Mali ka révolutionner ka bila sur le plan international parce que an b'a dɔn nGoni misigi ye misigi dumanba de mais n'a danna an ka yɔrɔ dɔrɔn na bon an tɛna nafaba sɔrɔ a la o de la anw sera k'a labɔ k'a bila sur le plan international ka Grammy Award nomination kɛ n'a ye ne yɛrɛ kɛra 4 fois meilleur artiste du monde 4 fois tour du monde 4 fois meilleur album y'o sɔrɔ donc vraiment dɔ kɛra quoi vraiment an ye dɔɔnin kɛ an b'a ka halisa a ma ban. nGoni fasugu joli bɛ yen nɔ e ka jateminɛ na ani Sheikh Amala ka ɲɔgɔn yɛrɛ kɔnɔ a ye nGoni hakɛw fɔ an ɲɛna nGoni fasugu ye jumɛn ye ani fasugu minnu b'a la e bɛ jumɛn de mun maîtriser kojugu ou bien a bɛɛ de kelen ye bolo wa. bon nGoni sisan a changera an ka cɛkɔrɔbaw tun b'a fɔ o y'a sɔrɔ nGoni juru ye 3 ye u y'a kɛ 4 ye Segukaw y'a kɛ juru 4 ye mais ka taa bakunu yan fan fɛ olu ta tun ye juru 3 ye. bon Manden olu y'a kɛ jusqu'à 7 cordes o bɛɛ y'an ka génération sinon cɛkɔrɔba ninnu m'o kɛ donc 7 cordes sisan an bɛ fɔ 9 cordes donc denmisɛnw kɔni a cayara sisan bɛɛ bɛ k'i hakililata fara a kan u y'a daminɛ depuis corde 1 sisan an bɛ fɔ 9 cordes donc yarɔ kɔni vraiment alhamdulilayi a bɛ ka ji di ka taa fɛ quoi donc n bɛ se ka min fɔ nGoni ko la o y'o ye ni n tɛmɛna komi Amala ninnu ye jelikuntigiw ye. Ami Sacko tɛ fɔ mɔgɔ ye bilen i n'ale bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan nɔ plan dɔ b'a bolo aw ka morceau nataw la ou bien morceau kura dɔ b'i yɛrɛ bolo wa aw bɛ ka album dɔ labɛn wa i ni Ami ou bien plan jumɛn b'aw bolo nin tournoi in kɔfɛla la. nin tournoi in kɔfɛ komi tournoi in ka jan dɔɔnin ni tournoi in banna n y'a fɔ n bɛ taa Segu n bɛ taa an ka village la Garana n bɛ taa an ka festival kɛ ni n bɔra yen n bɛ segin ka na reprendre n'o banna n'an taara so n bɛna disque dɔ de kɛ ne ni Ami 2 dɔrɔn i n'a fɔ an ka cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw tun b'a kɛ cogo min parce que an ye nin caman kɛ ne ye nGoni kɛ ka mɔgɔ 7 Sénégal ka nGoni fɔ fo mɔgɔ 50 Sénégal n y'o bɛɛ kɛ donc mais maintenant n bɛ fɛ ka segin ka na kɔrɔlen na i n'a fɔ an fa n'an baw tun b'a kɛ cogo min na jelitigɛ cɛkɔrɔba b'a ka nGoni ta ka na sigi ka jatigikɛ baro jelimuso bɛ sigi a kɔfɛ a bɛ to ka dakuruya 2 fɔ su kɔnɔ jelikɛ bɛ nGoni fɔ a bɛ kuma donc an bɛ fɛ ka retourner ka na i n'a fɔ an ka source la an ka cɛkɔrɔbaw y'a daminɛ cogo min na quoi k'o jira mɔgɔw fana na min tɛ anw ka nin génération ye o de projet bɛ n bolo. i ni ce o kuma fɔli la an y'a ye k'a fɔ fana i ka tournée a liste ka jan a ɲɛ liste ba de b'a la aw bɛ Washington yan bi Kennedy Center la bɛɛ tɛna nin kɛnɛ in kɔnɔ Sheikh Amala b'a dɔn an bɛɛ b'a dɔn yan garanw de bɛna nin yɔrɔ in na yan nɔ ala y'a kɛ i yɛrɛ nin charge ninnu bɛɛ tɛmɛ ka ban aw mana bɔ yan nɔ Amérique kɔnɔ yan nɔ aw bɔra yɔrɔ jumɛn ka na yan ni aw ka prochaine étape yɔrɔ jumɛn ye welekan jumɛn b'i bolo maliden minnu bɛ yan ni i ka nGoni kanuba minnu bɛ yan nɔ i ka emploi temps kɔnɔna la. bon vraiment n'an bɔra yan ne bi bɔ yan n y'a f'i ɲɛna n bɛ taa le premier Mali la parce que ne ka festival daminɛ du 5 au 7 mai donc n'o kɛra dɔrɔn le 8 le 9 mai ne bɛ segin ka na Angleterre concert 15 bɛ n bolo Angleterre n bɛ t'o kɛ ni n seginna o la tuguni n bɛ na Amérique yan ka na concert Nouvelle-Orléans n bɛ taa Nouvelle-Orléans donc ni n taara o la n bɛ segin ka bɔ yen tuguni ka taa Europe ka taa Allemagne Faransi ka continuer ka taa ainsi de suite bon o ka jan dɔɔnin quoi donc o de projet b'an bolo pour le moment. o diyara n ye kojugu an ɲɛ b'a la k'a fɔ i kɔni i bɛ labɛn na sisan ka na kɛnɛ kɔnɔ a tigɛ basikan na dɛsɛ n b'a dɔn mɔgɔ caman de sigilen don b'i kɔnɔ voilà an yɛrɛ ɲɛ b'a la i labɛnnen don.
Basekou an bɛ ɲɔgɔn na o tɛ kɛlɛ bankan ye. O ye tiɲɛ ye. An b'a dɔn k'a fɔ e bɛ fɔli suguya min kɛ bi bi na o kɔni o ye Mali danbe kɔrɔ fɔli ye. Mais kɔlɔsili la i b'a ye k'a fɔ denmisɛnninlakaw caman ɲɛsinnen don bi a bɛ fɔ min ma o ye électronique ye. Hali n'a sɔrɔ dɔw fana bɛ kan ka segin a ma bi. I ka projet ye mun de ye don kalo ani san n'a nataw la nin wagati in na pour que hali bi mɔgɔ caman ka segin nin ko in ma. Bon ne ka projet tɛ dɔwɛrɛ ye Moribo ni ne ka groupe jateminɛ tubabuw ka fɔlifɛn t'a la. An ka jamana fɔlifɛnw o de y'an danbe ye o de y'an ta ye an de bɛ se k'o ta k'o jira mɔgɔw la. N'anw ma ta ka jira diɲɛ na mɔgɔ tɛ se ka taa diɲɛ tɛ se ka taa jira anw na dɛ. Mɔgɔ si tɛ se k'o kɛ a place la. Donc c'est pourquoi ne hakilila sɔrɔ ka groupe créer ka kɛ an ka jamana fɔlifɛnw dɔrɔn ye pour que k'a jira diɲɛ na anw fana bɛ se ka musique kɛ k'a sɔrɔ an mɔgɔw ma jɔ u ka fɔlifɛnw na. Donc a m'u dabali ban u ko ko n ka musique révolution ye. Je dis non, révolution tɛ mais c'est à nous de montrer ce que nous avons. Il y a personne qui peut faire ça à notre place. Donc au delà n bɛ k'o kelen de kɛ ka taa centre de formation fana créer n bɛ k'o jɔ an ka village la pour que ka denmisɛnw former an ka fɔlifɛn bɛɛ la sinon fɔlifɛnw commencera ka tunu tel que filenkolonbalani ninnu ni fɛn caman bɛ bolew ni fɛn caman bɛ ka tunu quoi. Donc il faut que denmisɛnw ka kalan o de y'an ta ye ka a ka to a nɔ na anw bɛ yen anw tɛ yen a ka se ka kɛ fɛn ye école ye min bɛ se ka mɔɔw former an ka taabolo kɔrɔw la k'a sɔrɔ kura tubabuw ka kuraw mana an ka danbew ɲɔni ka bɔ yen quoi. Donc o ye n ka hakilila fɔlɔ ye o de ye n ka école sigikun yɛrɛ ye quoi. N bɛ fɛ ka centre de dilan o kosɔn parce que ni anw m'a kɛ n'anw tɛ yen bi jamana in musique bɛ ka taa yɔrɔ min a bɛ sa parce que ne y'a ye l'autre jour n sigilen don n bɛ k'a lamɛn ko denmisɛnnin dɔw bɛ yen u bɛ musique ta k'a fara fara ɲɔgɔn kan ka k'o ye 1 million de vues kɛ u bɛ k'a ta k'a bila ka festivalw kɛ tiɲɛ tiɲɛ la Moribo olu musique man di u tɛ musique malienne ye fo mɔgɔ k'a se de i ka kalan n'i y'a ye musique malienne bɛ fan bɛɛ n'i bɛ berceau ɲini Afrique musique la bi Mali de don. Munna parce que an ye baara kɛ anw minnu tɛmɛna anw ye olu ye baara kɛ anw fana y'a kɛ ka s'a dan na mais ni denmisɛnw bɛna ka na fɛnni dɔw fara fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn ka a labɛn olu de bɛ kɛ surufekɔlaw ye donc à la fin minnu bɛna u tɛ effort kɛ tuguni u b'o kelen de ta dɔrɔn ka électronique dɔ ta dɔrɔn ka fara fɛn dɔ kan dɔrɔn ayiwa minnu ye sɛbɛ ye u bɛ tunu n'o tununa an t'i bɔ ka na yan tuguni an bɛ to an ka yɔrɔ la yen. O bɛ n bila ka ɲininkali mun k'i la je pense i yɛrɛ commencera ka jaabi déjà bi ne ɲininkara i hakilila ye mun de ye Mali denmisɛnninw ka dɔnkilida cogoya kan ani i bɛ mun ladilikan d'u ma. Dɔnkilida taabolo dɔnkilidala dɔw bɛ yen olu bɛ se u ka ɲi mais an ka laadala fɔlifɛnw u ma kan ka ɲinɛ a kɔ tubabuw ka électronique ani u ka distorsion ninnu n'u ka batterie ninnu n'u ka fɛnw an ta tɛ u b'a dɔn ka tɛmɛ a kan anw tɛ se ka n'u kalan o la yan mais anw de bɛ se ka taa an bɛ se ka n'u kalan an taw de la mais n'anw y'an ta bila k'olu ta à la fin an ta in bɛ tunu n'a tununa Moribo an bɛ kɛ dɔnbaala fili ye donc ni maninfin kɛra dɔnbaala fili ye o y'i danbe bannen ye o y'i ka tabiya bannen ye o y'i ka taabolo bannen ye o y'i ka mɔgɔninfinya tiɲɛnen ye. Ami an b'a ɲɛsin e fɛnɛ ma i denw ani dɔgɔnin minnu bɛ nin waleya ninnu kɛ bi bi in na e fɛnɛ i bɛ mun ladilikan d'u ma. Bon Basekou ye kuma bɛɛ fɔ ka ban an k'a lajɛ c'est vrai wagati bɛɛ n'a a ko don mais an kana ɲinɛ an ka kɔrɔlenw kɔ parce que olu de y'an ta ye. Bon Basekou y'a fɔ cogo min an tɛna se ka na ninnu ta ɲɛ yira o la o olu bɛ ɲɛ bɔ an ta in de fɛ donc an k'an banban an ka kɔrɔlenw kan pour qu'au moins a kana tunu quoi. Balimaw hali bi an bɛ tɛmɛ ni Farafina Fɔli ye nin waatinin na aw yɛrɛ y'a faamuya belebele fila o de b'an bolo ni ye Basekou ale n'a ka groupe mɔgɔw a n'a furumuso ni o ye Ami Sacko ulasa an ka foli bɛ jɔn ye nin waatinin na an ka fans club mɔgɔw an ka foli b'u ye balimaw an bɛ tɛmɛ ni Basekou ale ka foli sen a bɛ fɔ min ma ko a bɛ sumaya ni o tɛ dɔwɛrɛ ye anglikan na an k'a ma ko peace let's go les gars.
mani mbalankolo iye kumala Kenya ngo ala kanake wani ala yake abana sediye famata la kelembe fasayati manyani halibasati manyani bamana ngajizade manyani ala ijigira koroni klebini banika nijikote ikijige foroba alaye alabi ma befaga alati ma be malode be mada maluju kana bamana atachenga amadiyangu de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Farafina Fɔli lamɛnnikɛlaw Farafina Fɔli a bɛ sen na hali bi an bɛ to Kennedy Center la ni ale bɛ Washington DC États-Unis jamana faaba kɔnɔna la Basekou ale n'a ka fɔlikɛ kulu a n'a furumuso ni ale nalen don États-Unis ka na fɔli kɛ o wagati kelen fana na États-Unis ani Dunia u ka jelikɛba ni a dɔnnen don ko Sheikh Amala Jabati n'u k'a ma ko Grand Griot International ale fana tun bɛ kɛnɛkan ye Cheikh Umar Tiro ni a baro la. Anw malidenw an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ malidenw an ka kɛ badenya ye an ka fadenya bila malidenw an ka ɲɔgɔn minɛ Mali ye anw de ta ye an kɔni bɛ na yan an bɛna Mali tɔgɔ fɔ an b'a kunna wolo an b'a tɔgɔ duman fɔ ka taa mais fo an yɛrɛ ka ɲɔgɔn minɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ c'est très important an ka kɛ badenya ye an ka fadenya bila donc n'an kɛra ɲɔgɔn fɛ an bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min na an bɛ se Mali bɛ yɔrɔ min na bi an besoin don ka bɛn ka kɛ kelen ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka Mali bɛn an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ni donna mun kasira o ka yafa ma donc bi kuma di Cheikh Amara ma ale y'an ka jelikuntigi bon ale kɔni ko tɛ fɔ mɔgɔ ye bilen Cheikh kɔni ko tɛ fɔ mɔgɔ ye bilen voilà Cheikh an yɛrɛ ɲɛ b'a la an ka ŋɔni fɔ Masadu ka bɔ Mali la a bɛ kɛnɛ kɔnɔ bi e bɛ se ka jumɛn fara o kuma kan tellement que ne content don Basekou c'est un grand exemplaire dans le monde. Maintenant, an bɛ min fɔ comme a yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na a ye kuma bɛɛ fɔ ka ban a daminɛ ye min ye an bɛ foli kɛ Ala k'an kan bɛn Ala ka malidenw kan bɛn an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ mais ce qu'il a dit mɔgɔw t'olu dɔn kosɛbɛ n bɛ se ka min fɔ Mali mɔgɔw mais ninnu ye jamaw de ye an ka dugu la an bɛ jɔlen yɔrɔ min na ko Kennedy Center Chef Kennedy président de tɔgɔ dalen don yɔrɔ in na a bɛ comme ça n'aw ko k'aw bɛ taa Mali yɔrɔw tɔgɔ fɔ tel que voilà bon nin ye président bɛɛ bɛ John Kennedy bɛɛ bɛ ale dɔn mɔgɔ bɛɛ tɛ jouer yan donc Basekou jouera a ka ca a ye kuma fɔ namara t'a la an bɛ dugawu de kɛ comme heure sera Ala ka kɛnɛ daminɛ ni hɛrɛ ye ka wuli ni hɛrɛ ye mais n bɛ min fɔ maliyɛnw ye a y'aw hakili to aw ka artistes la les gens comme Basekou n bɛ tilen k'a fɔ ala ma mais Voix d'Amérique est interviewé Oumou Sankaré Salif Keita Jelmadi Tungara Teban Fɔla Tumani Jabate ainsi de suite les Ami Sacko les ya ikanute nda mana se min tɔgɔ ma mais ni da ma se min tɔgɔ ma o bɛ yafa mais an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn minɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ sisan kɔni an bɛna gɔni juru bɛna mankan fɔ bi ta tɛ Cheikh Amala dɛ bi ta ye n ka patron ye Amala de ye patron ye c'est lui le chef ça c'est Basekou ale de y'an ka jelikuntigi ye a nana kini duman d'a ma o diyara n ye kosɛbɛ vraiment sinon an bɛna munumunu na ka yɔrɔ na
nene banka et puis me fait un festival je suis l'invité d'honneur. Ouais, vraiment. Festival de Basekou Kouyate. Vraiment. Bien sûr. Ambalma alibi Farafina Fɔli ya bisena ni wakati ni na anga foli be adama jara ali anga chorba nyima ya sigilendo bangonna amba fima idanse kosebe Basekou ambe nyona alibi ote kleba ni korake alnime woro sara ni kwa na inana Amerika ya bado ni tishin folo yekana yere ye fen chama ye bi iko ka projet la ko festival ko a la bembe sena ki be fra école de musique fene sigi mali ko nala et en termes d'exécution il y a au projet nous blali 5 ans abisonga kene wakati dimena bon o a ko dabinena amena doni chama kera la bon festival yere o blala 5 kaban a 3e édition de bina ke kalokura amba damne le 5 mai kata laban le 7 mai donc oui 3e édition ça veut dire qu'il y a une édition flakala déjà mais école ni bi ka jo anga village la bi be chambre muganduru ani kalansu kalan bi kɛ so minnu dɔn bi kɛ yɔrɔ minnu na ni misigiw bi kalan yɔrɔ minnu na ni dɔnkili kuruw bi di yɔrɔ minnu n'olu tɛ kelen ye wa chambre ninnu kɛ kun ye mun ye pour que denmisɛnnin minnu bɛ taa kalan kɛ u ka se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ yen u ka kalan kɛ yen u ka fɛn bɛɛ ka kɛ yen k'a sɔrɔ a ma kɛ ni degun wɛrɛ ye donc o de la n bɛ ka jɔ o manière la bon mɔgɔ fana t'i ka dɛmɛ n yɛrɛ de bi n'i ye concert kɛ n bɛ boli ka taa dɔɔni kɛ n'i ye concert dɔ kɛ n bɛ boli ka taa dɔɔni kɛ parce que n'i m'a kɛ anw ka baara don an ka kan ka kɛ ten ne fa y'a kɛ mais o ma école jɔ ne fa tun ko écoledenw caman tun b'a bolo an ka village la o écoleden minnu bɛ yen an tun bɛ taa sɛnɛ de kɛ ni samiyɛ sera o sɛnɛ o de tun bɛ kɛ k'an balo fo ka taa se samiyɛ wɛrɛ ma bon o tɛ anw bolo ne bɛ boli ka na tubabu la an bɛ concertw kɛ n bɛ taa n bɛ école labɛn n'i y'a labɛn denmisɛnw bɛ kalan moi je crois que c'est mieux comme ça n'olu kalanna anw bɛ taa ka olu to yen donc olu fana b'a di mɔgɔ wɛrɛw ma mais n'an m'o kɛ n'a ɲinɛna o kɔ wallahi suma wallahi tôt ou tard musique malienne bi fana bi jɔ kaki a ti bɔ mali da fɛ tuguni o y'a sɔrɔ ɲumanw bɔra a la minnu bɛ yen bi n'u ko olu ka ɲi o caman man ɲi dɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye u ka tiɲɛ fɔ denmisɛnw ye pour que an ka se ka bɔ nin situation kɔnɔ u ka baara kɛ u ka saliya dabila mɔgɔninfin i ti foyi sɔrɔ nɔgɔya la n'a ma digi nin na n'i ye maa ye ka tɔgɔ sɔrɔ fɛn fɛn na i b'a sɔrɔ i y'a kɛ fɔ a digiri nin na de quoi
Donc moi je crois que o ka kan ka baara de kɛ ka fɛnw fara fara ɲɔgɔn kan ten ka n ye YouTube lajɛ n ye 1 million de vues kɛ YouTube la n ye non ça vraiment o man ɲi o man ɲi moi je suis contre ça et puis n bɛ n profiter pour dire vraiment n nana Amérique depuis 89 n siɲɛ fɔlɔ ka na États-Unis a kɛra 1989 san o san bi na mais ɲina n ye fɛn dɔ ye yan o ye diyara n ye kojugu c'est-à-dire an ka maliyɛn dɔw bi yan o y'an bonya kunu kosɛbɛ ne tun t'o dɔn ne bi na ne tubabuw de bi baara kɛ kosɛbɛ maliyɛn miliyen an tɛ taa la kosɛbɛ mais a tɔgɔ ye di kuku n'a cɛ vraiment u y'an wele sɔrɔ ka taa suntigɛ kɛ a ye vermicelle dɔ dilan ka d'an ma o ye hakili jigin Ami ka vermicelle la mais vraiment je suis très content j'avais même pas les mots n bɛ se ka min fɔ u ni ciw yɛrɛ ala k'u sara ala k'a to an kɔnɔ vraiment a diyara n ye kosɛbɛ sinon en général ne bɛna n bɛ taa ni farafinw ka ɲɔgɔn ye ka suma mais ɲina ni ninnu ye ɲɔgɔn ye a diyara n ye kojugu n b'u fo a n'a ka denbaya bɛɛ a n'a cɛ n'a a ka denbaya bɛɛ k'u bɛɛ fo dantɛ foli mun na voilà. O diyara n ye kosɛbɛ an balimaw hali bi an bɛ tɛmɛ ni Basekou ka fɔlisen nin wagati in na an bɛna a ka fɔlisen sabanan lamɛn let's go les gars. Cɛ maa fi jeliw da ka tugu k'a ka gɛlɛn dɛ. I play this song for my CD. My CD is here tonight. After show, see everybody buy 2 CD. Very good for me. My CD, my big brother, American Blues man, Taj Mahal. Taj Mahal sing. Oh, okay. Taj Mahal sing. Taj play guitar, I'm playing nGoni for my CD. So you like Taj Mahal, you buy 2 CD. Taj Mahal voice, excellent. Taj is not here tonight. My voice, no good. I'm trying for you, okay? Taj voice, blues. My voice not good. Okay, I'm trying for you, okay? Me no singer. Ami, she's my voice, beautiful singer. Me no. Okay? I'm trying, okay? Yeah, possible. Thanks so much. I'm going to my wheelchair.
bemi jiri jara deba jara sabu jara ne fora bamana e sebu beladu ani jeje ko andu bemi afura bito bamana kulu bali ya kuru bali ka changa diko manja kuru bali ne fora bamana e sebu beladu ani jeje ni senangulumbla ani kanangulumbla nama gilegilenja ani wala gilegilenja bamana bemi Farafina Fɔli laminikɛla o Farafina Fɔli a bɛ sena hali bi aw tulo bɛ Modibo Dambele kumakan na ka bi Washington DC Basekou a n'a furumuso olu de b'an bolo yan ni waati na VOA jabala kɔnɔna la Ami an b'an kɔtɔrɔmabɔ sisan k'an ɲɛsin e ma an b'a dɔn k'a fɔ i ni Basekou i ko k'aw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mun ye aw ka dɔnkiliw ye i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna wa dɔnkili ninnu aw b'a sɛbɛn de wa ou bien a bɛ dɔnkili ninnu ko kɛ cogo di? Bon, an bɛ dɔnkili an bɛ dɔw sɛbɛn i n'a fɔ an bɛ kɔrɔlen dɔw fana ta k'u yɛlɛma parce que Basekou ka musique baselen don bamanan fɔli de kan bon yɛrɛ ne tɛ bamanan dɔnkili dala ye ne bɛ maninka dɔnkili de da mais Basekou de ye ne kɛ bamanan dɔnkili dala ye donc a bɛ bamanan morceau dɔw bɛ yen an b'u yɛlɛma comme dɔw bɛ yen an yɛrɛ de bɛ olu composer donc an b'a sɛbɛn an b'a labɛn ɲɔgɔn bolo ne tɛ bamanan dɔnkili mais n débrouille la parce que Basekou ye n bila la i y'a ye donc an b'u kɛ ten tɔ de. Basekou e bɛ se ka mun de fara o kan? Bamanan dɔnkili parce que an b'i ye i ka n'i bɛ goni fɔ tiɲɛ yɛrɛ la y'a jira k'a fɔ ni mɔgɔ kɛr'i yɛrɛ ye ne ma d'a la ni mɔgɔ bɛ se ka tɛmɛ i kan dɛ. On y'o de f'i ye o n'i ma k'i yɛrɛ ye i bɛ kɛ suguya wɛrɛ ye donc maa ka kan ka k'i yɛrɛ de ye mun y'i ta ye i wasa dɔw la n'i y'i wasa dɔw la Ala bɛ barika dɔw la diɲɛ ko o ko Modibo n'i b'a kɛ n'i y'a kɛ sɛbɛ la i bɛ ɲɛ sɔrɔ a la donc n'i ye nGoni jateminɛ an ta don an ka cɛkɔrɔbaw y'a to an bolo olu fana ka cɛkɔrɔbaw y'a t'u bolo n'anw y'a bila sinon ne ni génération minnu ye nGoni fɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ a caman bɔra nGoni na ka taa guitare ninnu ka sira kan mais à la fin u bɛɛ tilala ka nimisa u y'a ye ne ye disigiw bɔ ne ka disigi fɔlɔ kɛra meilleur album du monde n y'o sɔrɔ u ye ne kɛ meilleur artiste du monde ye depuis o kɛra denmisɛnnin caman commencera ka guitare ninnu bila ka na nGoni na donc je peux dire que d'une part j'ai sauvé de cet instrument donc depuis o kɛra ne ka carrière wulila n ye filanan min bɔ mun mɛna Grammy Award la yan bon j'ai été meilleur artiste du monde aux États-Unis ici donc n ye prix dɔw sɔrɔ hali africains ma deli ka sɔrɔ bon donc n'i y'a ye u kɛra foyi ma se ma ni nGoni in tɛ parce que c'est à moi de montrer au monde entier c'est à moi de montrer ni ne m'a kɛ jɔn de b'a kɛ en place la o mɔgɔ tɛ ye o donc an ka danbe o de y'an ta ye mɔgɔ ta y'i ta de kunnadali tɛ mun kɔfɛ o y'i ta de donc c'est pourquoi min ka di ne ye denmisɛnw u ka baara kɛ a ɲuman na i n'a fɔ anw y'a kɛ cogo min na u k'a kɛ ka saliya dabila n'u y'a kɛ ala barika la musique malienne a bɛ continuer ka percer kabi san 20 san 30 ne Basekou bɛ munumunu na nin cogo in na a tɛ jɔ pourquoi parce que an bɛ ka baara ɲuman kɛ mais n'an tun y'a kɛ sala ye sisan y'a sɔrɔ a jɔra. An balimaw Farafina Fɔli a bɛ sena hali bi nin wagati nin na aw tulo bɛ Modibo Dambele kumakan na anglais-kan k'o yɛlɛma k'o kɛ bamanankan ye an ye mun sɔrɔ nin dɔgɔkun in na an ka jɛ k'a lamɛn ɲɔgɔn fɛ. I'm Michelle Joseph. Ne tɔgɔ ye Senumu Keita. Hello everyone. Aw ni ce. The word of the day. Bi walanda. Who. Johnny. WHO. O bɛ sɛbɛ bamanankan na we, he, ani o. WHO. Who is that woman? Johnny ye ni muso ni ye walima ni muso ni ye Johnny ye. Who are these people? Ni maa ninnu ye jɔnw ye?
Who invited you to the party? Johnny ewele kanani tulongela. Who do you think you are? E hakilila kuye Johnny. Who can fix this for me? John mise kanilalaga nei. Those who work at night are better paid. Minumbe barake sufe olu sarakacha. The man who entered the room is responsible for this project. Chemin dona sokono ode ni baranke. The woman who introduced us is a doctor. Muso miya njira nyogona ode doctoroi. Who gave you permission to talk? Jonye yamaria dima kakuma. Is it the pilot who controls the plane? Yala avion bola debe avion buliwa. Ambalma walibi ametemeni Farafina Fɔli ni watini na ambetemeni Basekou aleka Fɔli si abufom ko ngoni mwere ngoni ngoni ba let's go lega.
ɲumanw caman dun nare damale sɔrɔ tunu nauna jeli amadu de sɔrɔ tunu nauna nin kɛra don min na garana man ka sumayara dɔɔni Basekou bani soni jugu sona Fuseni ababa balitara yo malikiyama Fana Kouyate batunu nana Dali Kouyate bat sumayara Anya nyini ba soratunu na Andara ba soratunu nana Kouyate badan kamani duwa jabi ne lagareba he Allah he saya koroni Balmaw Farafina Fɔli a bɛ senna hali bi aw tulo bɛ Modibo Dembele kumakan na Ami an ka foli b'i ye kosɛbɛ kosɛbɛ ni ko Ami an tɛ ɲinɛ an terimuso fɛnɛ kɔ dɛ an bɛ Ami Sacko fɛnɛ fo nin wagati in na an kanubagaw bɛɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw fo Basekou n'i y'a mɛn ko artiste mɔgɔ bɛ don ko kora a dafubɔlen don i ka nafa de sɔrɔ a la kɔlɔsili la an y'a ye k'a fɔ Mali kɔnɔna la nin wagati in na artiste ba caman tɛmɛna dɔw yɛrɛ bɛ yen i b'a ye k'a fɔ u bɛ tɔgɔbaw sɔrɔ mais i yɛrɛ ka carrière i ka entreprise de don mais caman bɛ yen u tɛ se a gérer cogo la an ɲɛ b'a la vraiment hakilila caman bɛ e la e bɛ ladilikan jumɛn di i yɛrɛ tɔɲɔgɔnw ma i denw i dɔgɔninw ani i kɔrɔ minnu bɛ dɔnkilida la hali bi ne bɛ ladilikan min d'u ma dɔrɔn mɔgɔ min ka kɔrɔ ye i b'o bonya misiki kɔnɔ kelen filanan ye mun ye mɔgɔ minnu bɛ yen n'a y'a sɔrɔ la a ye baara in daminɛ i ɲɛ i b'a tigi bonya i b'a ɲini ka gɛrɛ a la mɔgɔ tɛ fɛn bɛɛ dɔn i bi min dɔn o i bi hakili de la mais min bi mɔgɔ wɛrɛ hakili la i tɛ se k'o dɔn n'anw m'o f'i ye donc o ye ne ka ladilikan dɔ ye ka se denmisɛnw ma u ka gɛrɛ mɔgɔkɔrɔbaw la u kana dɔn k'a fɔ k'u kelen bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ mɔgɔ kelen tɛ se ka foyi kɛ o ye filanan ye mun ye an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'an y'o kɛ wallahi ni mɔgɔw bɛnna diɲɛ ko o ko kan hali n'o ye nkalon ye ala bɛ barika don o diyara n ye kosɛbɛ Ami e bɛ mun de fɔ an ɲɛna o yɔrɔ la an b'a ye k'a fɔ artiste dɔw bɛ yen dɔw bɛ sa i b'a sɔrɔ foyi foyi t'u bolo k'a sɔrɔ u ye miliyari mara ka tɛmɛ i bɛ mun de fɔ bon Basekou ye min fɔ kuma kelen de don donc an mana mɔgɔ i bi i ka tuma la wagati min na o y'i ka sini dilan wagati ye i bɛ fɛn sɔrɔ bi mais mɔgɔ tɛ sini dɔn sini cogo o bɛ ala de bolo donc i b'a essayer k'i ka futur fɛnɛ dilan ka fɛn dɔ bila kɛrɛfɛ donc n'i taara retraite la don min i bɛ se ka o ta o bɛ se k'i balo mais sinon n'an y'a bɛɛ kɛ hawurubabaw ye a mana min sɔrɔ k'o don ayiwa n'a banna surtout anw yɛrɛ artistes retraite t'an ye Mali la dɛ n'i mana min mara kɛrɛfɛ o de bɛ k'i ka retraite ye walasa an bɛ Basekou ale ni a muso ani a ka orchestre u ka
donc limbe a fɔ ma ko poi te dɔwɛrɛ anglais kan na b'a fɔ ma ko poem. Let's go les gars. Kumbanyame Sirema kire mekui nyame Sirema kire me kumbanyame Nyame gada Mamudu Sara Nyame gada Mamudu Korondi Hawaii Bantango Nyame dara mahore O diyara n ye kosɛbɛ Basekou i ka kuma laban ye mun de ye yan'an ka baro wuli nin yɔrɔ la? N ka kuma laban ye min ye n bɛ foli kɛ aw yɛrɛ ye Moribo depuis an nana aw surtout ani Amala Shekmar Sangoyi Jula vraiment Dandawla a ye Amérique diya an bolo a y'an lafiya quoi parce que walayi ne tɛ nin dɔn ne bɛna depuis combien de temps tu sais a ka gɛlɛn ni maliyɛnw ka ɲɔgɔn ye ka caya n t'a dɔn quoi bon mais cette fois-ci nin diyara n ye kojugu surtout Kuku n'a cɛ n'a ka denbaya n ka foli b'u bɛɛ ye n ka foli b'aw bɛɛ ye vraiment Moribo aw ni ce aw yɛrɛ ye ni maa ye min kɛ i b'o tɔnɔ de sɔrɔ nka mɔgɔw fana b'a mɛn dɛ nanzara Mali la an na soma sama ci mɔgɔw ma k'a fɔ aw bi yan a balonen bi yan ayiwa fa tabaarikala a b'a ka mɔgɔw fɛ ni maa min b'i fɛ o de y'i ka mɔgɔ ye a b'a ka mɔgɔw fɛ vraiment merci beaucoup à vous tous. Merci beaucoup. N jatigi muso bɛ fo New York Kaja jaabi n b'a fo Basekou ye Kuku ka foli fɔ ka ban donc an tɛ sɛgɛn o la ne yɛrɛ bɛ sanu bilen barika da ye kunun ka $1000 barika da ye kunun a teriw n'a jɛɲɔgɔnw minnu tun bɛ yen a n'a furuɲɔgɔnw a n'a furukɛ ka foli d'u bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'a barika a bɛɛ ye wari de kɛ ɲɔgɔn kan k'a di anw ma kunun fini ma dɛsɛ dara ma dɛsɛ sanu bilen ma dɛsɛ dumuni duman ma dɛsɛ sans oublier Amala Basekou y'a fɔ cogo min e yɛrɛ Moribo kana an b'i fo bagi tuma mɔden Fijani Kalu donc k'an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fɔ n kɔrɔmuso bɛ New York n'o ye Taraɲini ye n ka foli b'a ye kosɛbɛ awɔ balimaw aw yɛrɛ y'a faamuya ni de bɛna dan sigi an ka bi jɛmukan na aw yɛrɛ Basekou a n'a furumuso de b'an bolo yan Joseph den bɛ dɛ Dusu Tarawele n tɛ ɲinɛ a kɔ an ka foli bɛ an kanubagaw bagi tuma mɔden o diyara n ye kosɛbɛ Tarawele an bɛ i ka orchestre mɔgɔw bɛɛ fo ni labɛnna Shekmar Tiro fɛ Modibo Dambele ale de tun bɛ kuma barani na an bɛ kuma wuli ni yɔrɔ la ni Basekou a ka fɔlisen laban a bɛ fɔ min ma ko kan ton kelen na let's go aw ni ce aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ Suma dalilu bolo jarabi ikana wa kaneto kono jiye bolo ye ne jigiye jigiye baba jiye ne jigiye kana wa kaneto ne jigina waro kanwa